أعوذ بالله السميع العليم من شر وسواس الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله وإنك لعلى خلق عظيم ثم الصلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين ambade intebesiri flala jebao malikono maliko kan kaufo ka wale nyimando sangani wati aka jemuka mandika nabfalema ko ladabu kene ni jemuka krenkene telesir fla sanfe ani anga dayatu muso baw anu bebaro ke ladabu kan sangani sanga ambito ka yelema wati bela jelena ko do madola kabla siraklandi madola kala dilikandi madola kababa malikandi adama duma kaseka jogo anila mo ka sabati du kono sigi dawla ninje mukaimbe buli odika anga bima welele oye anga malmatu bay ajja madam Kamina Seida Zeneb Kone dayatu musobado min sigira benendo bamakoma ka kon baro intaminaliye ameda kunya flafolidi anga Seidama aja assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh basila alhamdulillah angala tanusa demzenu basi fede tula dutigi torostala kalande umeti basi tushila ewa ambora selila jumina sibatala akerati ambaji ya baraji sabatilendo sesama sama folidi ngala sona la jakulu bela jelema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ande anaje baga jofo maliko na ani maliko kan anga foli be kam si bela jelema keren wala selma fo wala muri ka dela la fe na sami na selira ana seli chamando ala bolo ako irani ni au bela jelema ala kan san chawa ani baton ni ke ala ko ni wa amina mun fana ke ala ko bela jelema ala kan durmu kafar san ke na ka seli sai jawarande ya fa dole bela jelema fana fe kuma sama foli do inshallah taala ko bela jelema ya fa ana wa kana ya fa le bela jelema ka dole ala fe wa rabb ala ka ya fa ndema ikrama barkai sallu ala nabi wa salim alhamdulillah aja malmatuka folu ko masegine anabi nadu barominka odiye nyuma ya kagele na femi kagele ni nyuma yi ode ka nyuma ya kolosi barado de bi adama de nga nyuma chiebulu makanki jantola ko makuma dola ko mo tegelangulo mbole nyuma kala tegelangulo mbole aka nyuma ya barajila amma me kuma dola anga kala se ofe ko muflisu anga kante ale bamana kay jume subhanallah alhamdulillah sai jawra an bi yare focus be ki barkada ikani ni walina ko muflisu mu ko jume sai jawra kiramar Mustafa sallallahu alaihi wasallam salim dondo kirala ayaka sahaba ni na ko to barula akuna atabri man muflis ko wala abe mo kan fi tekalangulun donwa muflis yare tekalangulundi ko abe mo kan fi tekalangulun donwa sahaba do ya jabi do ya wura ka fo mo wata tekalangulun ko ode mo ko wan be ni war fusi tablo do ya wurati burani kilenten nani ko ataku akaso ya ataku asi wala jigi afana tawi ka be firme ko kan fin do langulo do ka jabi kero ko chani ka jabi fo kuma la surunala kirama Mustafa sallallahu alaihi wasallam salim aka sahaba jabi o baroko nana ako innal muflis من أمتي يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة ako ikado kon fi tekalankulo alima wa Mustafa na dumma ko de ngoyin Allah harajodo ni aka seli baraji dafali ona ka sun baraji dafali ka fara ka jaka baraji dafali ka okoro mwani ya ka seli ke ka dafa ya ka seli minana ayaka sumalo fana sun ka dafa sumalo fana nana yo baraji dafa len soro ay jaka fana di adi chogola inna fa Allah subhanahu wa ta'ala ina fa chogomi ayo fana baraji dafa len soro
a ko tigilamɔgɔ o nalen yomuli kiyama don mana mina a ka kɛwale diɲɛ sosigi kɔnɔna na a ye mɔgɔw tɔɲɔ ka mɔgɔw ɲani ka mɔgɔw tɔɔrɔ a sara ka sɔrɔ mɔgɔw diminen don a kɔrɔ ala n'a ka tɔɲɔ fanga bonya kojugu fɛ lahara jɔda ale natalen b'a ko barajiba min na n'a yɛrɛ bolo a ka mizani giriyara ni o ye k'i k'a dɔn a ka maa tɔɲɔniw de bɛna kelen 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 ka n'o dama kasi ala subhanahu wa ta'ala la o waati na ko ala ko karimasina min filɛ nin ye i k'a dɔn don tɛmɛna diɲɛ sosigi kɔnɔna na a ye n tɔɲɔ dɔw b'a fɔ ko a ye n tɔɲɔ n ka nafolo la dɔw b'a fɔ a ye n tɔɲɔ joli la dɔw b'a fɔ a ye n bugɔ ka baga ma a ye fɛn kɛnɛ kɔni i bɛ tɔɲɔni dɔ ni fɛn min ye waleya de waleya min t'i bɛn mɔgɔ ma n'i y'a kɛ mɔgɔ ɲɔgɔn na o de ye tɔɲɔ ye. fo nin ma ko maa tɛgɛlankolon mɔgɔ tɛgɛlankolon n'a ka ɲuman dafalen mɔgɔw ka hakɛ minɛ mɔgɔw ka hakɛ minɛ awɔ ale ka ɲuman ale ka baraji de o de bɛna di o tigilamɔgɔw ma sasazi a bɛ fɔ de ma ko mufilisu an bɛ segin ka na ale a ka baraji bɛɛ lajɛlen sɔnna maa min a ka ɲuman kɛra k'a ka tɔɲɔli walew sara a tɛgɛlankolara ne ye kuma yɛrɛ ye ko mufilisu an tɛgɛlankolara an bɛ segin ka na kuma in nɔfɛ halisa Seyda Maninatu halisa baro in kɔnɔ waleya jumɛnw de bɛ yen ni mɔgɔ y'o kɛ n'a b'i ka ɲumanw tiɲɛ alhamdulillah Ustaz Jawara waleya min bɛ yen n'i y'o kɛ n'o b'i ka ɲumanw tiɲɛ a ka ca kosɛbɛ ni kitabutigi ye sigiyɔrɔma 7 di an ma a la baara 7 n'i kɛra o kɛbaga ye n'i kɛra o kelen kelen baara 7 in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o côté dɛ a kelen kelen ni o jogo yɛrɛ e maa min na i ka d'a la k'a fɔ e bɛ kɛ maa bololankolon bɔlen ye i ka ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛ dun ala k'an kisi a ma o fɔlɔ ye jumɛn ye o fɔlɔ min ye Ustaz Jawara o de ye hubbu dunya o t'an ka kan ye o kɔrɔ diɲɛ kanu Ustaz diɲɛ kanu Ustaz Jawara diɲɛ kanu damatɛmɛ kojugu o bɛ mɔgɔ ka baara ɲuman bɛɛ lajɛlen dun ka ban diɲɛ kanu a b'a dun cogo di sisan e ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ala ye mɔgɔ min kɛ nafolotigi ye n'i ma se k'i ka nafolo minɛ ka ɲɛ i taara diɲɛ bɛndiya fɛ ka taa diɲɛ ɲagaɲagaw fɛ diɲɛ dun ye so min a b'i nɛgɛ a b'i malasa e ma se k'i ka nafolo kɛ ka ala bato f'i ka nafolo kɛ ka ala kota ni a ye nafolotigi caman de bɛ yen u bɛ diɲɛ kanu bɛ bila a ka sɔrɔ min bɛ yen ni ala y'a garizigɛ ni o ye nafolo sira kan a seginna k'o de kɛ ka ala kota a ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'a kɛ bɛndiyakɛla ye ka ala kota ni a ye ka gulɔ minɛ a ye ka minfɛn jugu ta ni a ye ka laban tuguni ka i ka hakɛ to lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ka hakɛ to ka kulonkɛw kɛ ni a ye n'o de ye ka jɛnɛyaw kɛ ka don da bɛ fɛ ni nafolo ye ka d'a kan k'ale ta ye nafolo ye ka ala kota ni fɛn minnu man di ala ye k'olu kɛ ni a ye o ye diɲɛ kanu dɔ ye a dɔ fana ye jumɛn o ye ala ta fan ye ka laban tuguni k'i mɔgɔɲɔgɔnw fana tɔɲɔ ni o nafolo kelen ye k'i ta diɲɛ kanu fɛ nafolo min bɛ e kunna a n'a bila a kunna k'o ye ala ka di ye dɛ ala de y'a d'a ma ala de y'a garizigɛ la a ye minnu jala a b'ale kɔnɔ ko olu ka fugariya don k'ale tariya ka se a bɛ tila k'a ka nafolo kɛ k'olu tɔɲɔ k'u ka hakɛw minɛ u la ka laban tuguni k'u lajaba ka d'a kan ko nafolo b'a kunna ko yɔrɔ ka di i t'a fɔ ye nafolo bɛ kun a b'a ɲɛnabɔ diɲɛ kanu bɛ nafolotigi caman fili o bɛ taa nin sira fɛ wa ni nafolotigi min taara nin sira fɛ tan cogo in na i bɛ bali ko la waati min o b'a sɔrɔ i bololankolon bɔra ka baara bɛɛ la olu tɛ se k'u ka nafolo kɛ ka ala barika ɲini ka ala ka fɔ ka baraji ɲini mɔgɔ sɔrɔ k'o sɔrɔ n'u ka nafolo ye n'o de ka nafakatiw bɔ ni a ye walima ka sɔrɔkatiw bɔ n'a ye walima k'a don daɲuman fɛ u ka k'u ye siniɲɛsigi ye n'i y'a min kɛlen ye diɲɛ kanu nafolotigilama n'i y'a min kɛlen ye ka nafakatu bɔ dɔrɔn i b'a sɔrɔ kumadali b'a kɔfɛ walima a y'a kɛ ni waso ye diɲɛ kanu de yɛrɛ ye kuma bakuruba la ka ba ala ko kɛli ma ka ala sɔsɔ k'o kɛ k'ala sɔsɔ k'o kɛ o de ye diɲɛ kanu ye filanan ye jumɛn ye ayiwa alhamdulillah filanan ye min ye o de ye nifaqu
munafikiya de o de diɲɛ kanu fana dɔ ye o de fana ye fɛn min bɛ mɔgɔ ka baara ɲuman tiɲɛ munafikiya mɔgɔ ni mɔgɔ cɛ wa mɔgɔ ni mɔgɔw cɛ ka don dugu kɔnɔ tɛ tɛmɛ da la furu ɲɔgɔnmaw bɛnni k'olu kɔrɔ ɲɔgɔn ma ayiwa terimaw bɛnni fo ka taa se balimamaw ma ka don olu ka balimaya la k'u ka balimaya bɛɛ lajɛlen tiɲɛ bolo k'u ka du duman ci munafiki ka baara ye nin de munafikiya in ale bɛ kɛ cogo di de kumakan na de mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ komi ko ka don mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ o ka don mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ale ye tigilamɔgɔ ɲɛda fila tigilama de don sazi ɲɛda fila de b'ale kɔnɔ munafiki kɔni n'a ɲɛsina e ma a bɛ k'e kɔnɔ k'a bɛ ka min fɛ yen k'o bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye wa a bɛ k'e kɔnɔ k'a b'e de fɛ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan a bɛ kɔnɔna su k'e pɔnpe ka tila ka bɔ e fɛ tuguni k'i ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛ ma wa a tɛ tɔgɔ duman fɔ o ɲɛna dɛ a bɛ tɔgɔ juguman fɔ ka tila k'o tɔgɔ juguman fɔ e ɲɛna ale ɲɛda fila tigilama de don a bɛ don mɔgɔw kan k'u ka jɛ duman tiɲɛ k'u ka kan duman tiɲɛ k'o kɔ don ɲɔgɔn ma pewu ala k'an kisi ka bɔ n na ka dɔ fɔ ne kan juguman sira fɛ ka dɔ sɔrɔ e bolo ka n'o lakale ne fana ye e kan juguman sira fɛ k'an ka kanu ba ɲɔgɔn na ka kanu ba ɲɔgɔn na wa kira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam ale yɛrɛ ye munafiki taamasiyɛn fɔ a ka hadisa kɔnɔna na a ko ayatul munafiki salasun iza hadasa kazaba wa iza wahada atlafa wa iza utumna kana nin bɔra lajɛlen ye munafiki jogo ye a ko munafiki tamasire ko tamasire saba don n'i bɛ fɛ ka munafiki dɔn ko a ɲini ni saba la a bɛ ka saba min di ma o jumɛn ye iza hadasa kazaba ko n'a kumana a bɛ nkalon tigɛ n'a k'e ma ko n ko n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ nkalon ye a bɛ tila ka bɔ e fɛ a bɛ taa fɔ ɲɛna tuguni o fana ta bɛɛ nkalon ye n'o kɛra sa ale b'a ɲini ka aw kun ka ɲɔgɔn na n'a ka nkalon jugu ye a bɛ f'o ma ko munafiki a filanan a ko ni i ye danaya d'a kan a t'o danaya in fana dafa n'i dara la k'i ka danaya mafɛn kalifa ma kana se ka fiyewu a b'o tiɲɛ i b'a sɔrɔ o t'a cogo la wa n'i dara la k'i gindo kalifa ma a b'i gindo a b'o fana bɔrɔtɔ a b'o daminɛ fɛ ka k'o yaala n'i kɔni dara la dɔrɔn a b'i janfa a ko a sabanan ye jumɛn wa iza utumna kana n dara la a b'i janfa o ye yɔrɔ sabanan n'a ye layidu ta a t'a dafa a b'a bɔrɔtɔ voilà n'a ye layidu ta a b'a bɔrɔtɔ ala k'an kisi ka bɔ ma munafiki jogo dɔ ye nin ye n'ale kɔni ye layidu ta ye dɔrɔn kana da la dɛ n'a k'i ma ko n kɔnɔ danni na n'i taara i jɔ danni na a bɛ bɔ daba fɛ ala k'an kisi ka bɔ ala k'an kisi ka bɔ Mamatu baara ɲumanw tiɲɛni sababu sabanan ye jumɛn ye a sabanan ye min ye o de ye الحسد حسدية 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 مفاهيم حسدية مغوي من بين مالك في فيو أمغو نغن دوغا هيرا سورو أتوفي إيه ni sekali herako o beka kunshi alima ale kilima na ya ye kan gongon do hera soro o hasidiya ba mine abe toro ka fo fana ko hala ngon ba le bolo karisa fana ka soro ale ka do ni toyde ale ka do ni dura ka dale kilin pidorona hera ko ni aka dale kilina am gongon kana so hasidiya wa be to kilin fana na hal ni fana attack na fana akala delte fana atale kunde mashire kana so na da kun wa tefe mu bari kasoro atale kun wa tefe mu kasoro sabale re masoro hasidiya mai wana mo no mi asoro na ta kun tuna be blo controller abe ko hasidiya te lafiya fiu ne se kai o kasoro be chinye chugo abi ka sababu ko chinye o ko na o herama ko ale ko ne ke sababu so be chinye tigi bolon sirawo sirai o ka chinye ale ka lafiya ati lafiya abore miri kuma be o ya kan na tafen o kama ala ba fa na ka qur'ana kono ko ni hasidi ba ka hasida ba kuma ndanga tanganyi ala fi ka ba torono wa min shari hasidin iza hasada ni ala ka kuma kan wa be chogo kilin fanana ale ko ni bi dule tane
a bɛ don dajugu bɛɛ fɛ hasidiya a bɛ mɔgɔw ka baaraw tiɲɛ a bɛ don dajugu bɛɛ lajɛlen fɛ pour que ka se ka mɔgɔw ka hɛrɛko tiɲɛ u ka hɛrɛw k'u bolo bɔnnaw ye kira dun ko ten sallallahu alaihi wasallam iyakum wal hasada fa innaha yaakulu hasanatu kama taakulu naru el hataba k'i n'a fɔ ko ale bɛ mɔgɔ ka baara ɲuman de tiɲɛ n'o ye hasidiya ye i n'a fɔ tasuma fana bɛ lɔgɔ dun cogoya min na mɔgɔ n'i kɛra hasidi ye i ka baara ɲuman fɛn o fɛn bɛ yen nɔ kana siga fiyewu a b'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ hasidiya de o bɛ kɛ sababu ye k'e ka baara ɲuman bɛɛ dun i nɔfɛ i ka ɲuman fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a kɛ diɲɛ kɔnɔ hasidiya b'a bɛɛ lajɛlen dun k'a ban i n'a fɔ tasuma fana bɛ lɔgɔ dun cogo min na. I y'a fɔ i ka kuma la k'a fɔ ko a mana hɛrɛ min sɔrɔ a t'a fɛ maa wɛrɛ k'o sɔrɔ yali ale ni fɛn dɔ bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ na dɔɔni a n'o tɛ don ɲɔgɔn sira la dɔɔni dɛ k'a fɔ n cɛ bɛna filanan ta maa min bɛ guwara da o ko la o tɛ don hasidiya kɔnɔ dɛ. N cɛ bɛna filanan ta o fɛ a bɛna sabanan ta o tɛ don hasidiya kɔnɔ dɛ. Muso ye baro bila ka taa ni ka guwara da olu la olu tɛ don hasidiya kɔnɔ. O tɛ don hasidiya kɔnɔna na. Ala sɔnna ma. N y'a faamu n bɛ segin ka na i nɔfɛ madamu lajɛbaw an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an y'a fɔ aw ye cogo min na ni jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen télésirifila sanfɛ ani Dayatu musobaw bɛ min baro kɛ ni an ka maa welelen ani min bɛ ka baro kɛ o de ye Aja Madame Kamina Seyda Zeneb Kone Dayatu musoba don min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamako ma laselilikɛla don mɔgɔlakalanna don an n'a bɛ ka baro kɛ fɛn min kan maa kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi ka bɔ o min na o ye min bɛ maa ka baara ɲuman bɛɛ lajɛlen tiɲɛ i bolo ka taa sɔrɔ o ye tɛgɛlankolon ye i ka cɛsiri ni i ka jija bɛɛ kɔfɛ a ye fɔlɔ fɔ an ye diɲɛ kanu filanan nafigiya sabanan hasidiya yali naaninan i bɛ se k'o ɲɛfɔ an ye a la wa. Alhamdulillah sabu nafigiya o de ye ɛlikɛzibu. naaninan de ye nkalontigɛ ye. o ye nkalontigɛ ye. nkalon mɔgɔ min kɛra nkalontigɛla ye ka ban i ka baara ɲuman bɛɛ binna. nkalon parce que nkalon ale yɛrɛ de ye kojugu bɛɛ lajɛlen ba ye. nkalon silamɛ tɛ kɛ nkalontigɛla ye wa hali maa ɲuman yɛrɛ o tɛ kɛ nkalontigɛla ye. cogo di. mɔgɔ jan bɛ a jogo la mɔgɔ jan bɛ a danbe la mɔgɔ jan bɛ a ka taabolo la i mana kɛ taabolo sugu o sugu la i tɛ kɛ nkalontigɛla ye. sabula nkalon ye fɛn ale tiɲɛni ɲɛmɔgɔ ka bon kojugu ni mɔgɔ n'i kɛra nkalontigɛla ye i kana siga i bɛ daniya perdi de i bɛ daniya perdi ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ i kun mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'i ko n ko ka ban bɛɛ lajɛlen b'i kɔ don i ka kuma ma maa si t'a minɛ sɛbɛ ye nkalon sababu la n'i da waga hali n'i ye min fɔ don min n'o kɛra tiɲɛ ye mɔgɔw t'o jate dɛ parce que mun na e dɔnna ni fɛn min ye o de ye nkalontigɛ ye bɛɛ b'a kɔ don ka bɔ i ka kuma ma hali n'a sɔrɔ tiɲɛ don hali n'a sɔrɔ tiɲɛ don nkalon sababu la bɛɛ b'a kɔ don i ma. amina yarabi. Ala k'an kisi ka bɔ. amina yarabi. i y'a fɔ cogo min na kuma dɔ la da tɛ kuma n'i y'a mɛn nkalon fɔlɔ a tun bɛ fɔ ni da ka kuma ye ani nafigiya nka nin waati in kɔnɔ baarakɛminɛnw b'an bolo min b'a to ko mɔgɔninfin kumana ka sɔrɔ i m'i da lamaga telefɔni ko sira fɛ yali an ka cita ninnu n'an ka sɛbɛnta ninnu nkalon bɛ se ka furu an fɛ wa ka sɔrɔ an m'an da waga ka kuma wa. o sɔrɔ nkalon caman an bɛ don min ko n'a fɔ bi o nkalontigɛ yɛrɛ de ka nɔgɔ bi ka sago da ka fɔli kan i bɛ mɔgɔ ye ka nkalon tigɛ n'an ka subahana mansi ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya telefɔni yɛrɛ Allahu akbar ustaz e min sigilen bɛ a kɛrɛfɛ i bɛ maloya de. Allahu akbar. nkalon telefɔni kɔnɔna na bi kabako de don k'a kɛ sɛbɛnfɛn walima k'a kɛ vocal ye walima k'a kɛ da ni da bɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ mais ɲɛw ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na ye o dama min bɛ kɛ bi o bɛ ka du duman caman ci bi. ka jaw monter. ja monter a b'a bɛɛ de ye nkalon ye ka taa. o bɛɛ de ye nkalon ye ka taa. nin bɛɛ de ye nafigiya ye ka taa. bɛɛ ye nafigiya ye ka taa. ka mɔgɔw kunkari ɲɔgɔn na. ka mɔgɔw kunkari ɲɔgɔn na ka dɔ photo ta yan fɛ o monter dɔ ta la yan fɛ. kɛcogo sugu dɔ la ka sɔrɔ u yɛrɛ fila si taa ɲɔgɔn kalama hali tɛ ɲɔgɔn fiɲɛ ni ɲɔgɔn jɛya yɛrɛ dɔn yɛrɛ mais o kelen bɛ ka kɛ sababu ye bi k'an
ka furu dama min sabi hakɛ si t'a la. Malatu ni ye baro fɛrɛlen ye an bɛ segin ka na ni nɔfɛ waati nataw la an yɛrɛ sigi yen kan telefɔni ko réseaux sociaux ani diinɛ telefɔni ani mɔgɔya mɔgɔ kan ka mun partager mɔgɔ kan k'i da don mun na mɔgɔ kan ka mun lajɛ mɔgɔ kan ka jumɛn aimer walanda bɛna ala sɔnna ma fɛn min b'a ka baara ɲuman tiɲɛ halisa a duurunan ye jumɛn ye a duurunan o de ye ujibun walkɛbu bamanankan ye jumɛn o de ye kafa yɛrɛ la kaban yɛrɛ la ani yɛrɛ bonya mɔgɔ min bɛ a yɛrɛ bonya mɔgɔw ma mɔgɔ min yɛrɛ bolo ale ɲɔgɔnna tɛ yen nɔ ale kɔni ma mɔgɔ si kɛ mɔgɔba ye fo n'a kɛra ale yɛrɛ dɔrɔn ye yɛrɛ bonya kɔni y'ale mago sa a tɛ se ka maa si bonya a b'ale kun na ko diɲɛ bɛɛ de kan k'ale bonya n'o ale man ka mɔgɔ bonya a yɛrɛ bolo a ɲɔgɔnna fosi tɛ yen wa a yɛrɛ bolo mɔgɔ si man kan ni bonya ye o bɛ mɔgɔ ka baara ɲuman bɛɛ tiɲɛ parce que o tigilamɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ bonya ale kan ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ ɲuman minnu bonya ka se k'olu barika ɲini ale yɛrɛ bolo k'o bɛɛ lajɛlen ye ale ma dɔgɔyama de k'a sɔrɔ i b'a ye mɔgɔba de bɛ se ka mɔgɔ bonya ɲani tɛ se ka mɔgɔ bonya yɛrɛ bonya bɛ adamaden ka baara tiɲɛ yɛrɛ bonya o bɛ adamaden ka baara ɲuman bɛɛ lajɛlen kɛ ten o don ko tɛ ko ni maa min y'a yɛrɛ majigin k'ala b'i bonya ala b'i bonya ni mɔgɔ min yɛrɛ majigin ala b'o tigilamɔgɔ kɔrɔta ni mɔgɔ min fana bɛ yen n'i ye kɔrɔta ɲini k'a sɔrɔ ala m'a d'i ma kana se ka fɛ a laban ye jasilen ye ala ka ni aw kisi ka bɔ o ma kaba yɛrɛla ye jumɛn ye i bɛ mun de kɛ n'i bɛ kaba yɛrɛla o la kaba yɛrɛla ye yɛrɛbaya de ale fana ani yɛrɛ bonya min u ka surun ɲɔgɔn na n'a fɔ mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni n t'a dɔn n b'a f'i ɲɛna cogoya min na kaba yɛrɛla de ye maa min n'a ye ɲumanni fitinin kɛ a bɛ ɲaga la k'a sɔrɔ yala kota tiɲɛ caman voilà i jigi bɛ ala ta kan et puis i ye ɲumanni fitinin kɛ e kɔni bolo sa ko ayi ko e tɔ foyi tɛ bilen wa e bɛ bɛn ye e ka ɲuman ye sababu la sa kɔni hali ne ma ɲuman wɛrɛ kɛ bilen o bɛ wasa an de ye nin ye an de y'a kɛ tan an de y'a fɔlɔ ye k'a sɔrɔ ala ka nɛɛma min bɛ yen nɔ ala ye nɛɛma min kɛ o tɛ se ka jate ka ban nka e ye fitinin dɔrɔn kɛ dɔrɔn e ko ko ayi k'e de y'a bɛɛ lajɛlen kɛ yɛrɛbaya daminɛna kaba yɛrɛla daminɛna waso daminɛna kunnadaliw fana daminɛna tuguni o bɛ kɛ sababu ye ka jɔn ka baara ɲuman bɛɛ lajɛlen duurunan ani wɔɔrɔnan de ye sa wa nin ye duurunan de ye wɔɔrɔnan ye jumɛn ye wɔɔrɔnan ale de ye katuwarahim sinji tigɛ ka sinji tigɛ ka sinji tigɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ ni jama k'i ka sinji la i bɛ ko sɔrɔ sinji ye jumɛn de ye sinji ye balimaya de sinji ye balimaya n'i ye sinji ta k'a lajɛ ale bɛ tila ka taa tilayɔrɔma caman na parce que n'i ye mɔgɔ dɔ ɲininka o b'a fɔ ko ne ni mɔgɔ min ye sin kelen ye k'o dɔrɔn de ye sinji ye walima ni mɔgɔ min bɛ fa la o dɔrɔn de ye sinji ye sinji kɔnɔ fɛrɛlen don ma kosɛbɛ sinji bɛ taa i bɔkolow la ka taa k'a daminɛ kabini faw la ka taa mɔkɛw la ka taa bɛnbaw la ka taa kulomasama fo fa fo olu bɛɛ lajɛlen bɛ taa sinji bɛ kɔnte ka taa o bɛɛ la wa a b'o cogo kelen na k'a fɔ ko ni mɔgɔ min ye jamu kelen k'o dɔrɔn de ye sinji ye o tɛ i bɛ taa sɔrɔ i tɛnɛmuso den n'o tɛ kɛ jamu kelen o ye sinji dɔ ye balimamuso den kɔni o bɛ jate sinji dɔ fɛ sinji tigɛ ale bɛ baara ɲuman bɛɛ tiɲɛ a bɛ baara ɲuman bɛɛ tiɲɛ kira yɛrɛ y'o fɔ sinji tigɛ ma ko laya de ko janata katu rahim ko sinji tigɛ la ko tɛ don alijinɛ kɔnɔ fiyewu tɛ don alijinɛ kɔnɔ fiyewu mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'i bɛ sinji tigɛ o la an y'an janto an ka sinjiw la ustaz an y'an janto an ka sinjiw la kosɛbɛ an bɛ ɲinɛ kɛ walasa an ka se ka sinji tugu de an ka sinjiw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ustaz walahi a sira bɔ n'i sen ye n'o ma nɔgɔya i ma telefɔni ko tile na kana sɔn i ka fama lahalaya ma n'a sɔrɔ hɛrɛ yɛrɛ fana b'i la tuguni ni garizɛgɛ ka kɛnɛ i hinɛ i sinji la i sinji min bɛ yen ni garizɛgɛ ko gɛlɛya b'a la a ka kan i k'i sinji lahalaya ɲini k'a dɔn a ka lahalaya bɛ cogo di a bɛ hɛrɛ la wa walima degun b'a kan wa o man ka kɛ e ɲinɛ ma abada f'i ka bɔ o kalama n'a sɔrɔ a bɛ hɛrɛ la alihamudulila i bɛ ala fo k'a barika da n'a sɔrɔ fana ko degun b'a kan n'o degun wulili fana se bɛ e maa min i b'a dɛmɛ k'o degun wuli ka bɔ a kan i seko damayira bɛɛ lajɛlen na n'o kɛra sinji bɛ kɔli ɲɔgɔn na sinji bɛ tugu wolonfilanan o de ye ɛligiba
mɔgɔkɔrɔfɔ mɔgɔkɔrɔfɔ o ɲɔgɔnnen don an fɛ an bɛ don min na ko min na fɔ mɔgɔkɔrɔfɔ kɔni o min tɛ ko fɛn fɔ kɔfɛ o de don walima o b'a la mɔgɔ min tɛ yen ka tɔgɔla kuma fɔ a kɔfɛ o ye mɔgɔkɔrɔfɔ ye juguman na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ n'i tɛ se ka fɛn fɛn fɔ a ɲɛna n'i y'a fɔ a kɔfɛ o y'i kelen k'a tigi kɔrɔfɔ ka baro sigi a kan an dun ka bi baro tɛ ja fiyewu f'a k'a sɔrɔ an bɛ dɔ de ka fini ka k'o sɛgɛsɛgɛ ka sɔrɔ an yɛrɛ ta mɔgɔlenw bɛ an kan na o sabu mɔgɔkɔrɔfɔ fɔlɔ an tun b'a fɔ k'a ɲɔgɔnnen bɛ musow de fɛ yen kosɛbɛ hali cɛw yɛrɛ b'a la sisan dɛ cɛw yɛrɛ bɛ mɔgɔkɔrɔfɔ kɛ sisan dɛ n'i y'u ka baro jalen ye dɔrɔn o b'a sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn kan sinon fɔlɔ an muso de tun ka sugu taga sira baro tun bɛ kɛ mɔgɔkɔrɔfɔ ye n'an y'an sigi tilafana dunyɔrɔ la an tilala ka ban an tɛgɛkoji jabali an b'a daminɛ an ka baro bɛ sigi a kan mais bi cɛw yɛrɛ ka gɛrɛn bɛ sigi mɔgɔkɔrɔfɔ kan Mamatu i y'a fɔ cogo min na baara ɲuman fɛn mun b'a tiɲɛ maa kan k'i janto o la kɔlɔsi o ka n'i ka ɲuman tiɲɛ ni ji minɛli kɛra diyagoya dugutigila la ji ɲuman ka ni minɛ ɲuman ye o de ye diyagoya ka tɛmɛ diyagoya yɛrɛ kan sabu n'i taara ni ɲin tɛ yen ni ji ɲuman kɛra kɔnɔ cogo cogo ni ko ta anabɔ maa kan k'i janto fɛn min b'i ka baara tiɲɛ bɔ i y'a fɔ an ye diɲɛ kanu nafigiya nkalontigɛ hasidiya yɛrɛ bonya kafa yɛrɛ la ani mɔgɔkɔrɔfɔ ani sinji tigɛ ni walanda sanuma ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn tɛgɛla baaraw don waati la kow don ka kuma kuncɛ ka foli kɛ ni Ala ka jɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada ka tila ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn mɔgɔ mɔgɔ de sigilen bɛ k'an lajɛ nin wagati in na an k'an jija an ka nin ladilikan ninnu ta ka baara kɛ n'o ye an k'a dɔn diɲɛ ɲɛnamaya waati kunkurunin de don Ala yɛrɛ ko a ma ten ko bal tu'thiruna al-hayata dunya wal akhiratu khayrun wa abqa a b'an kɔnɔ diɲɛ ɲɛnamaya o min filɛ nin ye an bɛ k'o de fusaya fo ka sɔrɔ ko lahara ta k'o de bɛ dun dɛ o la an ka lahara ta ɲini an walasa an ka se k'o sɔrɔ an k'an janto an ka baaraw la an k'u kɔlɔsi baara ninnu sɔrɔlen kɔfɛ an kana sɔn fiyewu sababu ka kɛ k'a tiɲɛ an bolo an b'a deli Ala fɛ Ala k'an ka baaraw kɔlɔsi an bolo Ala k'an kɛ baara ɲumankɛla ye Ala k'an dunbe tiɲɛ kan Ala k'an fatu tiɲɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ sisan an bɛ kelen baarakɛlaw yɛrɛ fo ka foli di an fa n'an karamɔgɔ ma Seydi Cherif Usman Maran Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka bɔ Ala fɛ Ala k'an kɔlɔsi Ala k'an tanga hakɛto b'a ka sɔli ala nabi wasalim k'aw yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Mamatu ye nin taama min kɛ Ala k'a k'i bolo dalilu ye dɔnni min d'a ma Ala kana dɔnni ba farikolo min ye baara in kɛ Rabi Ala ka farikolo in to kɛnɛya la Ala kana jeni Ala k'a kɛ walanda sanuma ye ni aw bɛɛ lajɛlen haza assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh